Bon, ko ɛwa jakatili fitiri ko komi Faransi balo tɛ mina. Bon, Faransi balo tɛ mina, mɔgɔw ka nin bila. An ni Faransiw bɛ ɲɔgɔn kalama. Muso dɔ ko yɛrɛ, muso dɔ ko yɛrɛ, a ko yɔrɔ bɛ olu fɛ, olu bɛ balo yɛrɛ de mina. Olu bɛ kalifa olu ma de. A ka jakatili fitiri n'an b'a di, jakatili fitiri an mako b'a la. Balo a di yɔrɔ bɛ, mɔgɔw ka kɔlɔsili kɛ, a di yɔrɔ bɛ Faransi sisan, mɔgɔw b'a mina. Bali a ko dɔ ko ale ma ko u ka mɔgɔ minnu bɛ burusu la, n'u b'a u ka mɔgɔ minnu bɛ Mali yan, ko dɔ ko olu ma, ko dɔ ko ale ma, ko dɔ ko a ma, i ka jakatili fitiri di ne ma. Hali i ka mɔgɔ minnu bɛ Mali, n'i b'a fɛ k'u ka jakatili fitiri bɔ yan, ne mako b'a bɛɛ la. Dɔw y'o fɔ yɛrɛ, hali sɔrɔ tigi ye a message ci ma. Mɔgɔw bɛ yen sisan Faransi yɛrɛ, u bɛ balo min na, gɛlɛya donna Faransi fana koyi. A ko mɔgɔw bɛ yen, so yɔrɔw bɛ yen sisan Faransi, u bɛ balo min na. Mais o ta bali, jamana de don, a feerelen de don. I b'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min fana, e ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ balo min na. Donc ni e bɛ yɔrɔ min, e ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ balo min na, e bɛ wari nati Mali yan, u k'a dɔn balo la k'a di fantanw ma. Ayiwa, ale de ko sisan, ale ye min ɲininka sisan, mɔgɔ y'a ka wari ci e ma ko karisa nin dɔ balo la, jakatili fitira, n ka jakatili fitira a dɔ balo la, i k'a di fantan ma. Ko e m'a dɔn balo la, e ye warilama de ta k'a di fantan ma, o bɛ cogo di? An y'o fɔ yan, o mɛnna. An ko wari tɛ ɲa, jakatili fitiri warilama tɛ ɲa. Majahabi min yɛrɛ ma sɔn a ma, majahabi Malika yɛrɛ b'o la, Mudawana kɔnɔ, Maliki ka majahabi la, a ti a ko jakatili fitiri n'i y'a bɔ wari la, ko jakatili fitiri tɛ, a warilama tɛ ɲa. O de ye kuma sahalen ye fana. O ko parce que ciden tun bɛ jakatili fitiri fɔ wagati min, hadisa nana, ciden ye balo de fɔ. O y'a sɔrɔ sanu bɛ Madina, warijɛ bɛ Madina, olu tun bɛ baara kɛ ni sanu ni warijɛ komi anw ka wariw b'an bolo cogo min. Mais ciden ma hadisa kelen nati k'u ka jakatili fitiri bɔ sanu la, hadisa kelen tɛ k'u ka bɔ warijɛ la. Ayiwa, ma sabati ko sɛba kelen, hali ciden fatulen kɔfɛ, ko sɛba kelen delila ka jakatili fitiri sanulama bɔ ou bien warijɛlama, o ma sabati. Donc jakatili fitiri warilama tɛ ɲa. N'i y'a bɔ, i donna ciden ka hadisa kɔnɔ, mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ, ne m'i yamaruya baara min na, i ka baara bɛ segin ma. Ciden ka baara tɛ ka jakatili fitiri warilama bɔ. Bali Sheikh Albani ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye jakatili fitiri bɔ wari la, e ɲana fana i ko wari in de bɛ fantan nafa ka tɛmɛ balo kan, a ko e katawura siɲɛ fila. A ko i ka kataw fɔlɔ, i ye ciden ka hadisa sɔsɔ. Ciden ma wari f'u ye, a ye balo de f'i ye, i ye ciden ka hadisa sɔsɔ. Kataw filanan, e y'a yira e ka hakilina ka ɲi ka tɛmɛ Ala ka sariya kan, e ka hakilina ka ɲi ka tɛmɛ ciden kan. Ciden ko balo de ka bɔ dɛ, mais ne ka hakilina la, ciden ma faamu, balo de ka ɲi fantan ma ka tɛmɛ, wari de ka ɲi fantan ma ka tɛmɛ balo kan. Kataw bɛ nin bɔ mɔgɔ yɛrɛ ɲana, e ka e yɛrɛ jate minɛ ko e ka hakilina ka ɲi ka tɛmɛ ciden ka hakilina ye. Kataw b'o bɔ, kataw si t'o bɔ. Donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jakatili fitiri bɔ wari la, e yɛrɛ ɲana fana ko wari de bɛ fantan nafa ka tɛmɛ balo kan, e katawura siɲɛ fila. Fɔlɔ, i ye hadisa sɔsɔ. Filanan, e y'i ka hakili jate ko e ka hakili ka ɲi ka tɛmɛ ciden ka hakili kan. Wa alaikum salam.